Mali kɔ kan, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Bi ye arabadon ye, juin kalo tile 8. An balimaw, aw bisimila an Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru b'an bolo ka da tulo kan, o de ye CEDEAO ale ye sɛbɛn bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Mali transition ɲɛmɔgɔ, ko olu kɔni ye waati min fɔ cɛmancɛ fanga la, ko o kuntagala ka jan. Kibaru min sera ma, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ kunun tarata don, juin kalo tile 7, CEDEAO ale ye sɛbɛn dɔ bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ, ko olu ye waati min fɔ cɛmancɛ fanga la, ni o kɔni ye kalo 24 ye, ni o daminɛla kabini marisi kalo la, ko nin ko in kɔni ma bɛn. Hali bi CEDEAO mɔgɔ olu ka nin sɛbɛn in kɔnɔna la, u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko waati min yɛrɛ la ko kumaɲɔgɔnyaw kɔni gannen don CEDEAO mɔgɔ ale ni Mali cɛmancɛ fangaw ni ɲɔgɔn cɛ, walasa cogoya min na gɛlɛya minnu sigilen don Mali jamana kan, o bɛ se ka wuli, ni o ye embargo ye, ko o waati kelen fɛnɛ la, Mali transition ɲɛmaaw olu kɔni taara nin hakilina in ta. CEDEAO mɔgɔ olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilina min kɔni talen filɛ nin, ko o kɔni bɛna ko caman segin kɔ, ko nka ko o bɛɛ n'a ta, ko kumaɲɔgɔnyaw kɔni bɛna to sen na, ko fo ka taa fɔ waati min na u kɔni bɛnna waati kofɔlen kelen dɔ kan, cɛmancɛ fanga ale bɛna kɛ mun kɔnɔna la. CEDEAO mɔgɔw olu ka wulikajɔ, o kɔni kunba tɛ dɔwɛrɛ, walasa cogoya min na fanga o bɛ se ka di dugudenw ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini utukalo la san 2020, Mali fanga o bɛ finitigilakaw bolo. O hukumu kɔnɔna la, janvier kalo tile 9, CEDEAO ɲɛmaaw olu kɔni ye ɲangilibere dɔ kɔni ta Mali transition ɲɛmaaw kama, walasa cogoya min na u bɛ se ka fanga bila ni ka embargo sigi Mali jamana kan. Nka o bɛɛ n'a ta, nin ko ninnu kɔni bɛ sen na. CEDEAO ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ka wulikajɔ o tɛna dabila fo ka taa fɔ finitigilakaw olu ye fanga bila wagati min na. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Jɛma ye ekɔli karamɔgɔ olu kɔni bɛ baarabila dɔ la kabini kunun tarata don, juin kalo tile 7. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Jɛma ekɔli karamɔgɔ, ko olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu, ko o kɔni ye baarabila dɔ daminɛ ka sababuya kɛ ko olu ka laɲiniw tɛ ka sabati. U ye sɛbɛn kɔni kɛ, o sɛbɛn in kɔnɔna la, o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka sarako, ko Jɛma commune kɔni, ko o ɲɛmaaw, ko o tɛ olu sɛbɛn ma, ko sabula ko n'i ye a ta k'a lajɛ, ko yɔrɔ caman kɔni bɛ yen nɔ, olu ni yɔrɔ minnu bɛ hakɛya kelen na, ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka saraw kɛlen don, ko wa ko olu kan bɛ wari minnu ma nin ye, ko nin kɔni ye olu ka wari kɔrɔlenw de ye, walasa olu bɛ se ka sara cogoya min na. U ka hakɛ ɲini jɛkulu ɲɛma, ni o ye Mama Male, o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sɔnni olu kɔni ka nin baarabila in ko o daminɛ, ko olu kɔni wulila ka se Nioro o académie ma, ko o fɛnɛ kɔfɛ u sera ka yen budget régional la, ko nka o kɔni si ma se ka fɛn bɔ olu ka laɲini na, ko o kama walasa olu ka laɲiniw ka se ka sabati, olu kɔni ye baara jɔ, ko wa olu tɛna baara daminɛ fo ka taa fɔ olu kɔni ka wari minnu bɛ yen nɔ kɔrɔlen, ko o bɛɛ dira olu ma. Ko olu kɔni ɲɛ bɛ ko in na cogoya min na, ko ban sen b'a la, ko sinon ko Kitakaw, ko ale ni yɔrɔ caman wɛrɛ, ko ye ekɔli karamɔgɔw, k'olu bɛɛ lajɛlen taw dira u ma. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Bajangara yen dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Ibi Sanga, jatigɛwale tabaw olu ye o dugutigi bɔnɛ ani na. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tɛnɛndon sufɛ, ko jatigɛwale tabaw, ko olu kɔni taara nin dugutigi kɔni nɔfɛ fo a ka so, ko dugu tilalen wagati min na, ko ni marifatigi ninnu, ko u kɔni filɛ ka nin dugutigi ka a bɔnɛ ani la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati laban nin na, ko jatigɛwale tabaw olu ka wulikajɔw cayalen don kosɛbɛ Mali cɛmancɛ bolo fɛ. O hukumu kɔnɔna la, yen fasodenjɛkulu olu caman farala ɲɔgɔn kan walasa ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka welewele bila u ma, ka u hakilina jigin cɛmancɛ fanga ale lakanako la hali bi. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Buguni somakɛ dɔ ale ni a ka baarakɛla dɔ, olu ye mɔgɔ 2 bɔnɛ ani na. Kibaruya min sera ma, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko cɛ dɔ kɔni de bɛ yen nɔ, ko ale wulila ka taa se somakɛ dɔ ma, ko walasa o k'a ka cɛya bana furakɛ. Ko o baaraw kɔni hukumu kɔnɔna la, somakɛ kɔni ye a laɲini cɛ fɛ a kana nin sɛ ye fo siɲɛ 2, nka o siɲɛ 2 si ma se ka cɛ kɔni ka bana nɔgɔya. O kɔfɛ, somakɛ ale kɔni ye a laɲini cɛ fɛ ko a kana ni adamaden joli ye. Nin fura ɲinina in, ale yɛrɛ kɔni tun ye a fɔ somakɛ ɲɛna ko n'a y'a sɔrɔ ni a bɛ se ka a yɛrɛ joli di, baara ka kɛ o la. Nka somakɛ kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fo dɔ de ka bɔnɛ a nin na, ko o joli ka kɛ ka baara in kɛ. O hukumu kɔnɔna la, somakɛ in ale ni nin banabagatɔ in, olu kɔni taara don cɛ dɔ kan ni ka o cɛ in kɔni nɛgɛn ka bɔ ni a ye ka taa ni o ye so kɔfɛ ni ka cɛ bɔnɛ a nin na. Cɛ in kɔni fagalen nin cogoya in na a joli nɔfɛ, muso dɔ ale fɛnɛ de ye cɛ kulekan mɛn ka boli ka na dɛmɛ don cɛ ma. O kɔni kɛra ka sɔrɔ ni maafala ninnu u ma taa yɔrɔ jan. U fɛnɛ seginna ka na ka u bolo ja muso ka na fo ka o fɛnɛ bɔnɛ o nin na. Nin ko ninnu kɔni kɛlen fo tile 3 o kɔfɛ, finitigilakaw olu sɔrɔla ka faamuya sɔrɔ nin ko la ni dɔw ka seereya ye, ka se ka u tɛgɛ da nin maa 2 kan. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la. Aw ka